Jaja Gomanaga, Polo Brokuma, Ajeruga, Jaja Daramata, Jaja Gomanaga, Jaja Jaja Daramata, Jaja Gomanaga, Jaja Daramata, Jaja Gomanaga, Jaja Daramata, Jaja Gomanaga, Adi Baba Adi Jaja Daramata, Jaja Gomanaga, Babi Adi Jaja Daramata, Jaja Gomanaga, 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 Adi Jaja Daramata, Jaja Gomanaga,
jaja daramata jaja kumanaka jaja daramata jaja kumanaka ne wala jara jaja daramata jaja kumanaka ani mama ani jeru dunga jaja daramata jaja kumanaka odu mo mi ko mi ye ko wala boro boro awadu ba dunga jaja daramata jaja kumanaka kala mo ye ko wala boro dumba wana dunga jaja daramata jaja kumanaka odu jeru jara ini ko ma ini luwa duro ba dunga jaja daramata jaja kumanaka ambe foli di fleva fema mali kono mali fema e ansire anga émission doni kene ka bi ambe bulu ka ambe mo fi pro sinu mo do nte ko ma ko mo do nte sa mo e bulu ka ambe do so bu ando do nyana wo do ya ani ando handau ani shaga ani kasi mamu befu ka dama du ya ko afle kene ka ya ka masada karim wan sanga daga jama ka bo Bamako kana an kun bɛ bɔlɔlɔ sinu fɛ yan o ye tanu ye o ye foli ye bɔlɔlɔ sinu an bɛ kuma di ma i ka foli ɲɛna an ka don an ka émission kɔnɔna na Maiga i dan tɔgɔ i ni ko a diyara n ye kosɛbɛ yan'an ka foli kɛ jama la an bɛ foli kɛ n yɛrɛ faw la parce que ɲininkali dɔw bɛ yen ne ma se olu jaabili ma an fa bɛ yen Bakari Bagayogo Bombala Shikoro ale de yamaruya di yan ka fɔ n bɛ se ka kuma n'a y'o ma ne ma se kuma ma ne foli kɛ ale fɔlɔ ye ka foli kɛ nafaga bɛɛ ye donso den n'a ba soma den n'a ba ka foli k'o ye ka foli kɛ Marisangare yɛrɛ ka foli kɛ Mayiga yɛrɛ aw dansago ani tɛrɛ bɔlɔlɔ sinu jama ye kosɛbɛ émission in bi ma an bila ka a ko la ne yɛrɛ ye n sew kɛ walasa i bɛ se ka sɔn a ma cogo bɛɛ la donc n'i sɔnna bi i sigi ka kuma a tɛ ka jaba ye an bɛ bɔlɔbɔ donso di n'a ba fo ka a balimaw bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ k'an suit nin waati in na bɔlɔbɔ Bamakɔ diɲɛ fan bɛɛ fɛ bɔlɔbɔ sinu an ni kun bɛ a mɛnna ka fɔ ko i ye soma ye i ye kumatigi i ye dɔnnikɛla ye bi an wulila ka se ma ɲininkali kɔnɔna na sumaya n'o bɔlɔbɔ sinu ka dɔ fɔ a la sumaya ye mun ye jɔn ye soma ye soma yɛrɛ jɔyɔrɔ ye mun ye diɲɛnatigɛ kɔnɔna na sigida kɔnɔ dugu kɔnɔ. Maiga i dan tɔgɔ i ni ko o ɲininkali diyara n ye anw tɛ soma ye fɔlɔ anw fa n y'o de fɔ an b'a guwatigi anw fɛ yen somaya ye komi guwatigiya i y'a mɛn guwatigiya bɛ na komi dugutigiya bɛ na cogo min somaya bɛ na ten an ka guwatigi bi Bakari Bagayogo Bombala Shikoro mais n'i nana bɔlɔkɔrɔ ɲɛ kan o ye fa jɔ ye du kɔnɔ ye mais o bɛɛ de ye nin yamaruya de ye ka fɔ an bɛ se ka sigi nin kɛnɛ kan i y'a faamuya donc somaya an bɛ yɔrɔ min na i komi bi a tiɲɛna n'i ko k'a tiɲɛna o kuma bɛ bonya mɔgɔw ka kiri ma mais somaya tiɲɛna parce que diɲɛ mɔgɔ bɛɛ dɔ kɛra soma ye bɛɛ tɛ soma ye o bɛɛ tɛ soma ye dɛ mais bɛɛ kɛra soma ye donc o nana somaya tiɲɛ n'i ko bi k'i bɛ soma ɲini mɔgɔ min bɛ yira ko soma ye o ka ca dɛ mais a bɛɛ tɛ soma ye i y'o faamu ne yɛrɛ se de tɛ soma ye ne ye furakɛla ye i y'o faamuya donc o ye ne ka kɔrɔfɔ ye. Karamɔgɔ Seydou diyara n ye kosɛbɛ an y'a mɛn k'a fɔ ko Wasolo kɔnɔ yen sumaya bondaw ka ca nka kɔmɔtigiya Wasolo système kan kosɛbɛ kabini dɔɔnin fo ka se bi ma yala anw minnu ye kɔmɔtigiw ye Wasolo walima anw minnu ye kɔmɔtigiw ye Wasolo Wasolo kɔmɔtigiya bɛ cogo a bɛ kun jumɛn kan bi a taabolo ye jaabi wa. Maiga i dan tɔgɔ ni ko Wasolo kɔmɔtigiya n bɛ se k'a fɔ ɲɛtaga de bɛ ka na a la taga t'a la i y'o mɛn ɲɛtaga o de bɛ ka na a la parce que anw tɛ se k'an faw sɔrɔ dɔɔnin na hali an t'u sɔrɔ segu dɔɔnin na mais bi anw ni diɲɛ bɛ ɲɔgɔn bolo cogo min na an faw tilemako ye n y'o faamu o de la bi
ni ko bi ko kuma fɔli bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ jama bɛ na ka bɔ diɲɛ fan bɛɛ fɛ ka na yɔrɔ la mɛ an faw tile la o bolifɛn yɛrɛ tun t'u bolo fɔlɔ ka se o ma mɛ u y'u seko kɛ dɛ olu ye komatigiya kɛ a ɲɛ ma u ye sumaya kɛ a ɲɛ ma i y'o faamuya. o yɔrɔ selu diyara n ye kosɛbɛ sisan ɲininkali tun bɛ ne bolo an b'a ye somaw mana kɛ diɲɛ fan o fan i b'a sɔrɔ soma caman bɛ yen hali kumatigiw don walima diɲɛ dugu u bɛ jafɛnw ta u bɛ kunkolo ta nka waso kɔnɔ ne ye kɔlɔsili kɛ i b'a sɔrɔ a somaw bɛ sinsin kunnafoni dɔrɔn kan ni basi wɛrɛ jɛ ko la yala aw tanga dɔrɔn walima aw ka laɲini ma. Mayiga i dan tɔgɔ ɲini ko n'i y'o ɲininkali kɛ n'aw diyara ye anw faw yɛrɛ ma sɔn kunkolo ko ma ma sɔn jafɛn ko ma k'olu ye anw fakɛ yɛrɛ kɔlɔkɔlɔ kiriba n'i tun k'a ma ko kunkolo tun ye jafɛn o don kelen kɔni i n'a ka o don baro banna a tɛ sɔn k'o ye laɲini sisi ye i y'a mɛn an ta ye kuma ko ye an wolo l'o rɔ an mɔ l'o rɔ an yɛrɛ bɛ sa i y'o faamuya o bɛ cogo min na sira ninnu jabaw tun bɛ ten farajɛlen jira minnu tun bɛ ten ka se sikɔrɔ nɔfɛkɔrɔ bagayɔrɔ kuma o bɛ ninnu bɛɛ taara kuma o kelenw na jinɛ sɔndako o b'anw ka so mɛ jinɛ t'anw ka mɔgɔ fɛ i y'o faamuya jinɛ sɔnda b'anw fɛ mɛ jinɛ t'anw ka mɔgɔ fɛ an ta ye ɲinya sira ye kuma ko ye ani ladon. Mama Seydou i da sera i fakɛ tɔgɔ ma ne ye Bolibɔ Kiriba ye an kɔni y'a tɔgɔ mɛn ala ma latigɛ ani ne ka ɲɔgɔn ye e mun bɛ yan ni aw y'a ye ka fɛn bɛɛ k'a ɲɛna yala ni ko i ka dɔ fɔ an ye Bolibɔ Kiriba ne kɔni ye a fɔ tɔgɔ dɔn yala e bɛ se ka mun de fɔ a kan yala a tun bɛ sɔn mun ma a tɛ sɔn mun ma mɔgɔ sugu jumɛn kun ani a tun bɛ jɔda jumɛn la waso yɛrɛ kɔnɔ komi ko tɛ ka ye dɔɔni sira. Mayiga i dan sɔrɔ Madu min filɛ nin Madu bɛ ne fa dɔn Madu fa Jimalaya o ye nkɔni fɔ ne fa ye fɔlɔ k'a sɔrɔ ne ma sɔrɔ k'a ne sɔrɔlen fana ɲɛna k'a nkɔni fɔ a ye i y'a faamuya o ye Madu fa Jimalaya ye donc ne fa tun ye kɔmatigi ye anw ka dugu ye Bɔmala Sikɔrɔ ye mɛ anw fa nana sigi Bolokɔrɔ n'i m'anw fɔ Bolokɔrɔ la bi t'anw dɔn dɛ i y'a faamuya ne fa ye misiriw dayɛlɛ ni koma ye ka misiri da ka sukɛlɛ kɛ ka misiri dayɛlɛ ni koma ye o kɛra Wasolo Usumani Bilenna lɛnfara ka sukɛlɛ kɛ lɛnfara fo ka taa fɔ ko an ka kɛ o kɔni o kɛra o bɛ ka to la o fɔ yɔrɔ fɛ ka misiri dayɛlɛ fayiri ka wele ka koma jɔlen to misiri kɔnɔ n'o tɛ mɔgɔ a tɛ se ka wuli cogobaw mɛ sumaworo de banna sisan. Ayiwa baasi tɛ Bolibɔ Seydou diyara n ye kosɛbɛ komi jama ka ca kalandenw ni kanubagaw ni balimaw ni jɛɲɔgɔnw n'o ye donsokunda ye o bɛɛ bɛ kɛnɛ kan an bɛ kuma latɛmɛ ɲɛnabɔ donso ɲɛnabɔ kana émission kun bɛ yan walasa n'i ka jɛ an bɛ kuma di ɲɛnabɔkaw ma. I n'a y'a sɔrɔ kanusa de bɛ min sigi ko ye kabini an bɛ tun ka segin ko fɔ bi an bɔ dugu caman na sigiyɔrɔ de an bala a mɛnna an tun ma di ɲɔgɔn mɛ ka dumuni wɛrɛ sɔrɔ an yɛrɛ bɔ sɛgɛ la dɔw ka sɔrɔ ka dɔnni diya o tuma na o yɔrɔ la n'i ko an ka kuma an bɛ da kun fila ɔ dusuya kɔni dusuya kɔrɔlen ko de hakili bɛrɛ bɛ dusuya dugu caman bi dusuya tɛ dusuya de y'a bɛɛ sigi dusuya tɛ ɲɛ dusuya la dɛ an ka sababu de dusuya la o ni kɔni da kun an fila fɔlɔ an bɛ se ka min fɔ jama ye o de ye dusuya de bɛ ala ka jigi ala ka taa a dusu bɛɛ kelen ɲɛnabɔ donsow ka kuma lasela n'o ye ya ye ale bi délégation min na o ɲɛnabɔ émission nin kama ale ye wuli ɲɛma donc ale ka daboɲa fila Bɔmala ale bɛ yan tuma yirima don Seydou ka kalanden don diɲɛ fan o fan n'i ye Bolibɔ Seydou ye i bɛ ale yan nɔfɛ donc an bɛ kuma latɛmɛ ma daboɲa fila b'a bolo k'a kɛ kalanden bɛɛ tɔgɔ la émission kɔnɔna na ale d'accord. Ok Mayiga a diyara n ye a bɛnna ma e kun b'o dɔn n bɛ jama bɛɛ lajɛlen fɔ ne yɛrɛ Mayiga yɛrɛ fɔ ka Madu Sangare fɔ ka tila ka kalanden kɔrɔba bɛɛ lajɛlen fɔ Mayiga ala bɛ fɛn dɔ kɛ mɔgɔ ye n'i yɛrɛ ka seko tɛ kelen ye an bɛ yɔrɔ min na bi ko n'an ko ne mun b'a fɔ fɔcogo dɔ la n bɛ don dugu kɔnɔ aw yeli kɛnɛ nin kan a diyara ne ye ka tɛmɛ aw yɛrɛ kan i y'a faamuya n'i y'a jateminɛ anw ɲɛ b'a la mɔgɔ caman bɛ ko caman kɛ jamana nin kɔnɔ sumaya bolo kan Seydou yɛrɛ faw ko tɛ Seydou yɛrɛ ko tɛ
ka kalanden mun bɛ n'a ye minnu kalan n'a fɔra ko olu ka to kɛcogo la olu ka dɔnni bolo kan o kɛcogo ka jugu ka tɛmɛ olu ta kan anw mun ye dugumamɔgɔw ye anw b'a ye sari anw bɛ sɛgɛn mais an nana ko ɲɛɲini ka na dɔn ka na ye c'est à dire u t'a fɛ k'a kɛ mɔgɔw olu ta kɛcogo la an nana ye yɛrɛ dɔn de don olu bɔkolo de don sedu ka kalanden fan fan fo kana se anw fitininw ma anw yɔrɔ fitininw ye kalanden kɔrɔbaw bɛ yen mais n y'a ye u bɛɛ lajɛlen fana la u bɛɛ tɛmɛna ne sedu ka bolo u si ma yaala u si ma yɛlɛ hali kolo beleki min filɛ sedu kana anw y'a wajibi a kɛlen yɛrɛ ye a k'a dun diyagoya sinon a man d'a ye an filɛ émission min kɛnɛ kan k'a lasɔrɔ nin na n'i fo a la bi yanni an ka jara an ye min ka sigi la a bɛɛ bɛ kɛ ne sigi la a bɛ wele ni bɛ kɛ ne sigi mais a sɔnni ya ma an ye min kɛ a ka ja kalo fila parce que ale de ye si fɛ o bɛɛ ye ale bolo yɛrɛ yira ye a ka kalanden mun bɛ yan olu bɛ ka taama n'o sira kelen ye anw dun mamɔgɔw n'i ye anw kɔni fililen ye o y'anw yɛrɛ ka o dabɔ anw yɛrɛ la sinon caman yirala anw na yanni an ka se an tile ma donc ne b'aw yɛrɛ fo la fɔlɔ ka émission nin kɛ bi a diyara ne ye kojugu ala sago n bɛ fili ka da yan. an ko ale don la k'a bɛn tɔgɔ la kana to tɔgɔ la an y'a fɔ ko jama ka ca bi kɔlɔlɔ selu fɛ yen o y'a mɛn ko Actu Media bɛna émission kɛ a kanubagaw n'a jɛɲɔgɔnw caman wulila nin ye thème duja ye a fana hakili la kɔlɔlɔ selu kalanmɔgɔ don a kalanden don donc an bɛ kuma da fɛnɛ ma folikan b'a bolo ka kɛ Madu Sangare la ani kɔlɔlɔ selu yɛrɛ émission kɔnɔ an sɔrɔ ka segin na dama. Mayiga n bɛ jama fo n bɛ nabaga bɛɛ fo an bɛ Mayiga yɛrɛ fo an bɛ Madu Sangare n'a ka kalandenw fo an bɛ Mali bɛɛ fo ka Somaw fo ka Moriw fo ka Wuyenbaw fo k'an kanubagaw fo Mayiga kɛɲɛna ni fɔɲɛna tɛ kelen dɛ faɲɔgɔnbɔ ka k'i fa ɲɔgɔn o ka gɛlɛn ka tɛmɛ i fa la o ye kungo ye dɛ Mayiga yiri turulen ni yiri falilen tɛ kelen ye somaya ye bonda de mais ni fɛn min kɛra wari ɲini ye mɔgɔ min bɛ k'i balo ɲini o tɛ tiɲɛ fɔ mɔgɔ ye o tɛ anw ta nin n'o ye bɔlɔbɔlɔ sera an b'a fɔ an kɔrɔw caman bɛ yen faw bɛ yen buran bɛ yen ninnu bɛɛ bɛ yen mais ni bolo dara ale de kan k'a ka kuma ale kan ka kuma donc anw mun ye kalandenw ye an b'a yɛrɛ fɔ. Salo Karim n'a ma kɛ basi ye i kɛnɛ na yan i bɛ an bɛ kuma d'ale ma a fɔ ka segin ka na kunnafoniw kan bi an bɛ kɔlɔlɔ selu ka émission kɛnɛ kan i bɛ terikɛ bɛ yan i balimakɛ ne ye Madu Sangare k'a kɛ ka an bilasira foli kɛ. Mayiga ne nin diyara mɔgɔ ye bi a diyara ne ye kosɛbɛ n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ne ni Seru ka ɲɔgɔn dɔn mɔgɔninfinya ne bɛ sigi yɔrɔ yɔrɔ la Seru ko kunna n ma ɲɛfɔ k'a sababu ye Madu Sangare ye parce que n'o ye Seru kɔrɔkɛ ye o suguya de ye ne ni Seru don ɲɔgɔn na o sababu ye Madu Sangare ye ne ni Seru ɲɔgɔn dɔn fɔ bi baasi ma foyi foyi ma tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ Seru ka baara taabolo a ye n diya bɛɛ tɛ soma ye ne y'o fɔla n ka yɔrɔ bɛɛ la o anw fila anw bɛ se ka kɛ furabɔla ye ka fila tɛ soma ye hali ni fila kɛra soma ye a bɛ kala sɛbɛn mun na ne ninnu bɛ yen n bɛ Seru fo k'a tanto k'a kɔrɔw bɛɛ fo ka Madu Sangare yɛrɛ n'a ka jamaw fo ka Mayiga yɛrɛ fo an bɛ foli di halisa kɔlɔlɔ selu ka kalandenw don Sumana Sangare ka bɔ Côte d'Ivoire da an fana tɛmɛ n'a ye yan nɔ a ka dakuruɲa fila fɔ an ka sɔrɔ ka don dɔn. Mayiga ne filase nafa bɛ ne ka karamɔgɔw fo ka n kɔrɔkɛ fo n'o ye Madi a y'a kan ka foli kɛ yɛrɛ ma ka kalanden bɛɛ lajɛlen fo ka n ka kalanden fo n'o ye Jawoya ne filase kɛnɛ Jawad manele amega namo Mayiga namo mena wadu mo la ko mai kusin ka tu kele ko mai buena e namo
mami yesu kele kele awadu mina ko hanya biye na ma janjo ko namo fala adabla mo ko wayu de ma di ko boli ko hande namo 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 kala ba ma bani do mranda bogale namo agiri wala do mranda bogale namo maiga na ni ka kalandenw ni ko ye bɔlɔlɔ selu a ka kalandenw ani a jɛɲɔgɔn minnu bɛ yan nɔ nin bɛ mɔgɔw ka jugu kuma minnu bɛ ni mɔgɔw b'a fɔ buguni kan nin bɛ a caman nkalontigiya ka sababu kɛ bololabaarada caman bɛ yan minnu nana bi ka na émission in kura yan n'u kumana émission in kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ farinya ni juguya ko min bɛ fɔ nin y'o nkalontigiyalen ye émission in bɛ se k'o sɛbɛntiya bɔlɔlɔ selu an bɛ foli di yɛrɛ ma n'a sɔnna ka an bisimila i fɛ yen a diyara ye kosɛbɛ karamɔgɔ ɲininkali fila bɛ yen an tɛ se ka bɔ émission kɔnɔ n'an t'an ka sɔrɔ n'i y'a mɛn kɔmatigi b'a mɛn su kɛnɛ ɛɛ bɔlɔlɔ selu aw fana su kɛnɛ don e fana su kɛnɛ don kɛ bɔlɔlɔ tɔgɔ la walima i ye janjo dɔw kɛ sumaya kɔnɔna la i bɛ se ka minnu fɔ sisan sisan a cɛ media sanfɛ i yɛrɛ tɛ tɔgɔ ɲini tɛ nka kɛko de fɔ koyi y'a fɔ yɔrɔ dɔ e hakili la i da sɔrɔ Maiga i dan sɔgɔ i ni ko ko su kɛlɛ i ne fitinin fa kɔn bɛ su kɛlɛ la i y'a faamuya n fa salen kɔfɛ o san 21 ɲinan ye san 21 nin kɔnɔ ne kɔrɔw yɛrɛ de ye ne lasigi o y'a sɔrɔ fasiri ma ban fɔlɔ fasiri fajo kurama kasimu olu de fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn ye kɛ ne tun tɛ ɲɔgɔn ye yɔrɔ la u bɛna fama di ne ma olu bɛ tugu n kɔ o k'a daminɛ o la ka se bi ma an taara yɔrɔ caman bi bi na ni ko o ma ko bolo kan n'a nana bi ne yɛrɛ bɛ se ka mɔgɔw ci bi n tɛ taga caman na hali kunu sufɛ ne ka mɔgɔw bɔra fɛn fɛn ne yɛrɛ tun tɛ ma taga n y'u ci ka taa k'an sigi ka kibaru dɔ fana lajɛ parce que ne fa fana tun b'o kɛ na i y'a faamuya su kɛnɛ kɔni bolo kan subaga de dɔgɔyara i bɛ se ka buguni ci bi k'a ba i bɛ subaga min y'a kɔnɔ fɛ a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 2 mɔgɔ 3 la i y'a faamuya subaga dɔgɔyara dɛ n'o tɛ ni subaga hali n'a wulila sisan ne bɛ se ka mɛn parce que n wolo la yɔrɔ ka mɔ a bɛ se o la i y'a faamuya subaga de dɔgɔyara dɔnni bɛ ka ban cogo min na suya bɛ ka ban ayiwa o tɛ baasi ye bɔlɔlɔ selu ni y'an ka émission kɔnɔ a bɛ ka sɛnɛ ka taa ba yɔrɔ la mais ni ko i ni wasolo somɔgɔw o ni somɔgɔw i ni wasolo ka jɛ yala i ni ninnu ka jɛ bɛ cogo di yala a jɛ a b'a a diya la walima mɔgɔw bɛ kuma minnu fɔ n'o ye kɛrɛfɛ kuma bɛ kɛ o kuma ninnu yala o ko bɛ cogo di bɔlɔlɔ selu yala aw bɛ ɲɔgɔn kalama aw bɛ ɲɔgɔn sira la ko Maiga i dan sɔgɔ ni ko ne ni wasolo somaw cɛ baasi t'an ni ɲɔgɔn cɛ ni buguni somaw cɛ baasi t'an ni ɲɔgɔn cɛ Mali bɛ ten n tɛ sɔn min ma o de y'an kɛ taga mɔgɔ dɔ kungo la ka taa ɲɔgɔn musalaka ye ubiyɛn ka taa tigi musalaka hali n'i taara mɔgɔ ka ko la n'i taara ye fɛn dɔ kan min ma ɲi a fɔ a tigi ɲɛna o de bɛ ne ni somaw cɛ n tɛ kɛlɛ t'an cɛ dɛ kɛlɛ tɛ ne ni soma si cɛ mais i mana taa mɔgɔ mɔgɔ fɛ hali n'i taara defo y'a tigi la a fɔ a ɲɛna karisa ni defo b'i ka baara la o de bɛ ne ni mɔgɔw cɛ mais k'i t'i ma k'o kan ne de bɛ mɔgɔw kɛlɛ o la sinon kɛlɛ tɛ ni mɔgɔ cɛ. an ka émission kɔni nin y'a sera kuncɛ la bɔlɔlɔ selu ka téléphone numéro an ni b'o la vidéo duguma a bɛ ka tɛmɛ ni mɔgɔ mɔgɔ y'a wele nin na sini tile n'i m'a sɔrɔ i bɛ kalanden dɔ sɔrɔ walima i bɛ kuma fɛ WhatsApp sanfɛ n bɛ foli di bɛɛ ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ kan so Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɔlɔlɔ selu kuma fɔ ka Marisa i bɛ dɔnkili laban kɛ ka an nabɔ émission kɔnɔ. donc Maiga n bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma i y'a faamuya Bolokɔrɔ dugutigi Salon Sangare ka Bolokɔrɔ alimami Batigi bɛ yen Bolokɔrɔ Sangare ko filaw ka
di Buguni ka bɛɛ ma k'a di Bakari ma Bɔmala Sikɔrɔ ka ngari fana da Soma kalandenw ye toujours n tɛ sɛgɛn o la dɛ ka somaya ɲɛɲini joba ta bisiba ta o ka bɔ o kɔnɔ u ka yiri kalan ka laturu kalan k'a dɔn fɛn min don i y'a faamuya n'i ye yiri kalan ka laturu kalan dɔnni yɛrɛ i k'o bolo kalan bisi ta m'a fɔ a ka dabila mɛ o k'o dɔgɔya parce que bisi ɲuman dɔgɔyara i y'o faamuya kɔrɔfɔ kɔni tɛ ne foli di Madu Sangare ma Madu min filɛ nin ne kɔrɔkɛ Fasiri an ba den fɔlɔ o de ye kalan kɛ Jimalaya bolo san 7 a bɛ sɛnɛ la Jimalaya bolo i y'a faamuya anw ni Madu ye kelen de ye mɔgɔw dɔw b'a fɔ u sen kan ko ne ni Madu bɛ kɛlɛ ou bien k'an ye kɛlɛ la ne ni Madu tɛ kɛlɛ o kɛlɛyɔrɔ yɛrɛ t'an na ne tɛ Madu musala ka diɲɛ kɔnɔ Madu yɛrɛ tɛ ne musala ka diɲɛ kɔnɔ ne ne min k'a la min ma a b'a fɔ n na n'a yɛrɛ min kɛ min ma ne b'a fɔ a ye ni diɲɛ bɛɛ ɲininka u b'a fɔ ko ne ni Madu bɛ kɛlɛ la k'a sɔrɔ anw ye so kelen de ye ne kɔrɔkɛ Fasiri Ala ka hinɛ a la ni Madu nana n gɔnifɔ la tuguni n'a lamini fɛn o fɛn na a b'a fɔ diyagoya k'an ka taa n gɔni kɔrɔ ɲɛnafɔ y'a filɛ na a bɛ kɛ y'a ale ni ne ni ya ne bɛ taa n gɔni kɔrɔ i y'a faamuya donc parce que ale de ye kalan kɛ Madu fa fɛ Fasiri kelen o de fana ye Madu ni bolo ta k'a da n gɔni o so kelen kɔnɔ ko ye dɛ i y'a faamuya mais n'anw ye ɲɔgɔn musalaka an bɛ k'an yɛrɛ yira diɲɛ la o dɛ ni diɲɛ ko o ko kɛra ne bolo n'a ma ɲi Madu de b'a fɔ ni fɛn min kɛra Madu bolo n'a ma ɲi ne de b'o fɔ n tɛ Madu kɔfɛ kuma kɛ i y'a faamuya o kɔni ye ne ka foli ye ka foli di Masabila Kanu ma jama fɛn o fɛn bɛ a ka foli d'a ma sukɛla minnu bɛ k'an bolo ne ka kɔma jelima nin ni ale ye fara jiw bɛɛ n'an ko k'an b'an da don a dɔw yɔrɔ bi k'an bɛ don olu kɔnɔ ko k'o ɲɛfɔ o bɛɛ tɛ se ka ban ɲɛfɔla ko la i y'a faamuya komi émission sera a banyɔrɔ la sinon an kun bɛ se ka dama dama fɔ i y'a faamuya sukɛla min kɛra ne yɛrɛ bolo n'a tɛ bɔ n kɔnɔ fo k'an sa an fa sale tile 40 o y'a sɔrɔ o ma dafa lɛnfara joli ninnu ka dugu rɔ sa ye dɔ kɛ u nana woro 10 d'an ma ko ka taa fɛ o y'a sɔrɔ an fa saya tile 40 ma dafa a don ne kasira parce que u nana woro 10 di ni kan min k'olu tun bɛ siran n'i ma fɛn min ye bɔrɔkɔrɔ k'o tɛ teriba ye teriba salen kɔfɛ n'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ yen min bɛ se ka ko ɲɛnabɔ muso dɔ sara a kɔnɔma sɛgɛlen sa tutu de y'a kɛ fa yɛrɛ ye sa sama ka bɔ a sen na o kɛra lɛnfara yan ne bɛ yɔrɔ yɔrɔ fɔ n b'a dugu fɔ dɛ o kɛra lɛnfara yan i y'a faamuya u y'an wele k'an ka taa o kɔmako la ne yɛrɛ kasira parce que an fa sara sa tile 40 ma dafa k'an bɛ taa sukɛlɛ la ne ko n ko an ka sukɛlɛ ten f'an fa tile 40 ka dafa n'o tɛmɛna n'an kɔni bɛ taa an ka kɔma jelima sama Ala ka hinɛ a la ani Satigi Sangare cɛ dɔ la olu ko k'an bɛ taa mais k'u ka papier dilan ka d'an ma o don an ka maire bɛ kɔlɔni Isufu Sangare ale ye papier dilan ko subaga sara o kunfin sara o a bɛɛ ye pɛridi ye mɔgɔ ko pɛridi ye jamana ma n'an bɛ se ka taa ɲɛnabɔ ni mɔgɔ faga tɛ fo ka taa ɲɛnabɔ n'o tɛ kɔma jelimaw fana ni papier lase u tɛ se ka taa nin kan a ka papier dilan k'an ka taa an ka baara kɛ o kɛra lɛnfara yan jour nin bɛ bɔ yen u ye papier yɛlɛma ka na an taara ka taa o sukɛlɛ kɛ o y'a sɔrɔ an fa tile 40 ma dafa fɔlɔ o kɔni o tɛ bɔ ne kɔnɔ o ni bi cɛ san 21 an fa sa o y'a sɔrɔ a tile 40 ma dafa o de kɛra an taara o sukɛlɛ kɛ k'o tɔgɔ n'o jamu sɔrɔ fɛn caman kɛra o kɔfɛ o Dagabo sukɛlɛ la Dagabonkaw nana woro 10 di yan k'an ka taa Dagabon u ka sukɛlɛ la an ka mɔgɔ caman seginna sira la dɛ soman caman tun ko k'u bɛ taa an kunbɛn muso caman tun ko k'u bɛ taa an kunbɛn mais a caman seginna sira la ko n'u taara k'u bɛ sa yen ale ni yɛrɛ nana k'a ka bɔ ne kɔ ko n'a taara k'a fɔ k'a bɛ taa karimu tun b'a sukɛlɛ la i y'a faamu yaw tun bɛ yen an bɛɛ tun bɛ yen dama fana tun bɛ yen a don tori bɔra i komi bɛlɛkisɛ o kɛra Dagabo yan Welesebugu kɛrɛfɛ Dagabo Cagadugu mara la an taara o kɛ o janjo fana diyara n na Sidoba an taara Sidoba Mɔmɔ ninnu fa Sido ninnu tata o sukɔya o don o kɛra fadenya de ye an tun tɛ sukɛlɛlaw ye o an welela de k'an ka taa numu suko la olu nana woro 10 ni Zila ninnu ma yan Zila ninnu Moriba a bɛ yen hali sisan Moriba ja ale de ye ci bila ka na fɔ ne ɲɛna k'an ka taa ɲɔgɔn fɛ Sidoba
antara wira antara pamya do jala kam ka ko na ko no jala kana sirati anga ko ma borai o janyo kara chogo mena sido ba ko kana baro ko be ko dango yo pamya tengelenta ali nyina bora tengele tengela borai ya pamya donc shugala ko ni ko ko shubaga do ya bonda na wula sané be se ka na parce que ngon zela wala nyonya donc shubaga bi ebe ta ko ma pol do ko ki ebe shi shube banko shubaga na la o de ban sira ko ma pol ko ta parce que shubaga ko ni shu fan tu zere mai kala se ba do ko shubaga ko fem o de ba to mo chama ma ko botia se shuya o ya ande wuli vale shuya ande mo sale me akman la kali no so mo chama ko chente an shuwa ko ya da walma chente o fengal wala o shuya wuli vale ya famia mais shubaga de doara suno ni shufen tu seri la como di chama ma ho bi ka shubaga na ni shufen tu seri la o beta o ko ame da ko malu me di sama ko na me do mo no ge na da ko na ko lo na ne ko da ko nyam men ko ka ka para diru ko mo ka diru ko ni suma ni ba ni suma ti ni mo fi na suma ni suma te kele ni ya ba ko se bi ma ko suma suma kuma mi su kele kala wi de suma ale problema ko suma mo mi si de ko no ku la problema ko suma ko mo ka bu ma ya me ko mo ko ya be ko be mo ko suma be te suma ni ouais ni ne ko ra du ka bu le ba de lo ni do ko ma da la ti ko ki pero pues todo no ganan de ni ya voy a ganar wallahi ya ko no ni mo no ga no voy a ya voy a ma Ayawa, jogo buri gamba, wanda Maria, jogo buri ga jimala jilu ko ni na ga. Jogo buri ga ya. Jogo yamla ni wolo ma, jogo buri ga ni le. Nyagara mo ya ga mba, jogo buri ga ni. Tuma di adama ni wa jamba, jogo buri ga ni. Mana tangale ngadi baba mba, jogo buri ga ni. Umala ali ni wa jamba, jogo buri ga mo jamba. Karumu wele jogo buri ga. Buni nyale, jogo buri ga mala bula karumu mba, jogo buri ga. Toni je kubo, jogo buri ga baba. Jogo buri ga. Jogo buri ga, dile tu no. Jogo buri ga. Ya buri ga ni, jogo buri ga. La bula karumu mba, jogo buri ga. Iberiga ya buya la lulu mba, jogo buri ga. Nyara mo ya, ini mo wa ni. Mba ya yi ni. Yo ya bulu la. Jogo buri ga. Aduh,
Ali. Habla côté on a. Habla. Micro bla bla. Ouais, ça micro bla quoi. Akan quoi. Akan ya ouais. Ouais. Ça